Assalamu alaikum. Malen tene muso demsene ba kurba aw bela jeleni su. Aw ni sogoma anula. Bref, aw ni nyangma abay kan lame ka bo yoro yoro anka foli ani tanu me ka taga aw bela jelema. Malen suina ansigira amna soro ni shukura doni mais o tala parce que anye element min soro element nafa kama anti saka garder en kelen an ba partager ani ben ɲɔgɔn cɛ. Biye sibiri biye septembre kolo tile 17 o denkɛ na balimakɛ do Dirisa Mɛmɛnta ma ɲinɛ aw fɛ n'a fɔ kɔrɔlen aw y'a deli ka kɛ cogo min na a ka video in a ka partage kosɛbɛ aw ka kɛrw bila a ka commentaire caman kɛ o b'a to an bɛ kisi jugu tɔɔrɔ ma minnu bɛ video ka censurer video a y'a partage kosɛbɛ a ɲɛ b'a la titre kelen de b'an bolo bi o titre ye jumɛn o ye ko min bɛ senna Mali kɔnɔ bi ni o ye terrorisme kɛlɛ ni o ye jatigɛwale kɛbagaw ye an y'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ ko laɲini de bɛ mɔgɔ ninnu na an y'a fɔ bɛɛ ye fana k'a fɔ ko janfa de talen don ka Mali sɛgɛrɛ an y'a fɔ bɛɛ ye fana k'a fɔ ko janfanci ninnu tiɲɛnikɛla ninnu u bɛ don ni da minnu ye a dɔ ye jumɛn k'a essayer ka communauté opposer ɲɔgɔn na k'a kɛ n'a fɔ ko non gɛlɛya de bɛ Maliens ni ɲɔgɔn cɛ o de la u dɛsɛlen don ka bɛn siyako kɛlɛ de bɛ o de la u ma se ka bɛn walima sɛgɛn yɛrɛ de kɛlɛ bɛ o de la u dɛsɛlen don ka bɛn walima développement ntanya de don o de la u tɛ se ka bɛn jamanaden dɔw de tɔɔrɔlen don o de la kɛlɛ min ka juguya an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Mali ye victime de complot la complot min ni an bɛ se ka fɔ complot international don complot international don ɔ terrorisme min bɛ a kɔrɔ an ye kuma caman fɔ aw ye ka kɔrɔ an tɛna segin olu kan bi nka su in na an ye élément dɔ sɔrɔ élément dɔ bi a bɔra mɔgɔ min na mɔgɔ min ka kumakan don mɔgɔ min don a b'a ko cɛ la a b'a ko cɛ la ko in daminɛna k'a to a cɛ la waati la a tun bɛ mɔgɔ murutilenw fɛ nka waati nana se i n'a fɔ caman y'a faamu cogo min na k'a fɔ ko nin ko in tɛ ko laban ta ye k'a fɔ ko nin ko in tɛ ko ɲuman ye ko sira ɲuman tɛ wa caman y'a faamu k'a fɔ ko u kun nɛgɛnna k'u bila fili la wa caman y'a faamu fana k'a fɔ ko olu kun dusura kojugu caman y'a faamu k'a fɔ ko olu kun filila u y'u ka fili ko dɔn u segir'u kɔ ka segin ka na ko Mali ye kelen ye ko a tɛ tila ka segin ka na ko Mali armée kan ka kɛ kelen ka segin ka na ko ni mɔgɔ kan ka kɛlɛ kɛ ko kan ka kɛlɛ kɛ Mali de ka segin ka na k'u bɔra a kalama ko janfa min bɛ sen na ko Malien bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma janfa in k'a kunbɛn gɛlɛya min bɛ ka na k'a kunbɛn an ye élément dɔ sɔrɔ su in na a élément in mɔgɔ min kumakan don Musa Asharatuman ni mɔgɔ min b'a dɔn kosɛbɛ rébellion kuma ni image ni fɛnw la i b'a y'a la ale bɛ MSA kunna ni waati na MSA ni Gacha kɛlen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ni Mali armée tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u y'u ka terroriste kɛlɛ Menaka u y'u ka terroriste kɛlɛ Gao an y'ale ka élément dɔ sɔrɔ a bɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ élément dɔw b'a kɔnɔ élément minnu ni bɛɛ kan k'a mɛn bɛɛ kan k'a faamu expert bɛ Mali la a expert bɛɛ kan ka nin élément in sɔrɔ o la an nana ni élément ye su in na n bɛna élément in k'a la a élément in a bɛ tubabukan na nka a tubabukan an b'a lamɛn dɔɔni o la an bɛ sɔrɔ ka continuer k'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na pour que minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔ kan n'olu b'an lamɛn n'u bɛ fɛ k'an dɛmɛ nka n'u tɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ u m'a faamu kosɛbɛ olu fana bɛna se ka fɛn sɔrɔ fɛn min n'u bɛ se k'u appuyer a kan ka Mali dɛmɛ n'a ye k'u appuyer a kan ka Mali gɛlɛya k'a faamu an ye élément min sɔrɔ a ka jan dɔɔni a bɛ se fo miniti 18 dɔɔni ma nka n'an sera ka miniti 10 sɔrɔ a la an hakili o bɛ sɔn ka wasa kɛ seereyaw b'a kɔnɔna la témoignage b'a kɔnɔna la exemple concret bɛ a kɔnɔna la o kuma o de la n b'a ɲini aw fɛ video in aw ka partage kosɛbɛ mɔgɔw ka nin sɔrɔ surtout aw ka partage kosɛbɛ an balima minnu bɛ halisa n'u bɛ fili la minnu nɛgɛnnen don halisa k'u bila terrorisme na minnu nɛgɛlen don halisa n'u jigi dalen don rébellion kan
minnu nɛgɛlen don halisa n'u bɛ k'u yɛrɛ disi gosi k'olu tɛ siran Mali ɲɛ u tɛ siran armée ɲɛ minnu nɛgɛlen don halisa n'olu kɛlen don k'u nɔrɔ a la ko indépendance minnu nɛgɛlen don n'olu kɛlen don k'u nɔrɔ halisa hali ko autonomie u k'a dɔn k'a fɔ ko Azawadi ko kuma ko sogo don u k'a dɔn k'a fɔ ko Azawadi ko kuma ko sogo don u k'a dɔn k'a fɔ ko Azawadi ko kuma ko sogo don ko wa ko fɛn bɛ k'u bɛlɛn fɛn bɛ k'u bɛlɛn fɛn min n'u ma Azawadi ko kuma in dabila fɛn min n'u ma autonomie ko kuma dabila fɛn min n'u ma rebelle ko kuma dabila fɛn min n'u m'u nɔrɔli k'u disi gosili dabila Mali contre la ko fɛn bɛ k'u bɛlɛn fɛn min ni a dalen ka jan ni u jɔlen fɛn min ni olu tɛ dɛ min bɛ k'u su u tɛ se k'a kunbɛn o kuma waati sera u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka fili nka ni waati sera i kan ka bɔ fili kɔnɔna la parce que n bɛ nin kuma in fɔ ka caya parce que n b'a dɔn bi bi in na mɔgɔ caman bɛ yen u nɛgɛra ka don terrorisme na u y'a ye waati dɔ la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye kolankolon ye manamana ko don nin t'anw ka ko ye mɔgɔ minnu bɛ k'an bila a la olu tɛ Mali la minnu bɛ ka wari bɔ olu tɛ Mali la minnu bɛ k'a tɔnɔ dun olu tɛ Mali la a bɛ ka kɛ ka minnu nafa olu tɛ Mali la a bɛ ka kɛ ka minnu nafa olu tɛ an faw ye an baw tɛ an kɔrɔw tɛ an dɔgɔw tɛ mais anw de taalen don an yɛrɛ don a kɛlɛ la ko anw ye terroriste ye anw de bɛ ka sa anw de ka so bɛ ka ci anw de muso bɛ ka faga anw de denw bɛ ka faga mɔgɔ caman bɛ terroriste la bi minnu bɛ k'u sigi k'u miiri nin yɔrɔ in na nka u dusukun tɛ ka se ka u lasɔn k'a fɔ k'u ka bɔ a la dɔw bɛ yen nɔ siran don u tɛ ka se ka bɔ a la an bɛ dayɛlɛ olu ye k'an tɛgɛ jan u ye k'a fɔ k'u ka bɔ a la u ka segin ka na faso ma u ka segin ka na Mali ma parce que ko laban ta tɛ minnu fana bɛ yen caman bɛ yen bi hali sema yɛrɛ kɔnɔ bi caman bɛ sema kɔnɔ bi minnu tiɲɛ yɛrɛ la u y'a faamu k'a fɔ ko in taara ka bolo dan kɛ u bɛ fɛ ka bɔ u t'a dɔn u bɛna bɔ cogo min na u t'a dɔn u bɛna bɔ waati min na an b'a f'u ye ko cɛya de ye k'a dɔn ko n filila ka segin kɔ k'o ye cɛ de ka baara ye o tuma disi gosi ni fɛn ninnu k'o ka jɔ u ka segin ka na pendant qu'il est encore temps pendant qu'il est encore temps o tuma vidéo a partager Musa ka a ka Sharatuma ka élément ye an b'a k'a la an ka foli b'a ye an ka foli bɛ Gamu ye an ka foli b'u n'u ka éléments bɛɛ ye k'a fɔ halisa Ala ka bɛn sabati u ni armée ni ɲɔgɔn cɛ et dans les jours dans les mois à venir mois min ka di ne ye o ye k'a mɛn dɔrɔn armée malienne k'o mɛn o dɔrɔn de ka di ne ye Gacha mɛn ni man ne tulo la MSA mɛn ni man ne tulo la k'a mɛn dɔrɔn ko armée malienne ni min bɛ se ka rôle min jouer a kɔnɔ k'o jouer a kɔnɔ ka sanga ni a ka compétence ye o de ka di ne ye dans les jours à venir bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ armée ba kelen bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tuma vidéo a y'a partager kosɛbɛ an b'a k'a la n y'o fɔ a bɛ n bɛna min jouer a bɛ se minute 10 ɲɔgɔn ma mais an bɛ au moins minute 1 minute 2 minute 3 ɲɔgɔn o bɛɛ to yen français la fɔlɔ o la an bɛ sɔrɔ ka continuer ka a bayɛlɛmali daminɛ ka tila ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'a sera an b'an jɔ walasa ka aw hakili jigin an ka kumafɔlenw na ka tila ka an sɔnni sigi a kan walasa aw bɛ se ka faamu o tuma vidéo a y'a partager kosɛbɛ vidéo a y'a partager kosɛbɛ an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbaga ani an kɔkɔrɔdonbagaw n'o ye Sherifu Tiyami Hayidara ye dɛmɛ na tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ k'u jɔyɔrɔ fa dɛmɛ na u bɛ k'u jɔyɔrɔ fa an bɛ Sherifukɛ fo nin waati na mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'u y'an wele dogo la k'a fɔ an ye ko fura in tiɲɛna k'a fisar'u ma an b'u fo mais k'a fɔ a ye ko n'anw tigɛr'i la n'anw tigɛra hali ni miliyari b'i bolo an t'i tɔgɔ fɔ n'an dar'i la an b'i tɔgɔ fɔ hali ni dɔrɔmɛ t'i bolo ni y'an ye ka jagɛlɛya sɔrɔ k'an sigi ka nin fura in ko kuma fɔ an ye seereya minnu sɔrɔ a kan o de kama don furudimitɔw tansiyɔntɔw jabɛtitɔw ani minnu ka furu bɛ ɲini ka sa ka sababuya kɛ cɛya bana ye surtout olu kama parce que n b'a dɔn a fura bɛ kɛ sababuya ye ka furu caman bali sali la ka furuso caman kisi parce que muso bɛ se ka muɲu waati kɔnɔna na nka a tɛ se ka muɲu badabada n ye seereyaw sɔrɔ minnu ka furu sara ka sababuya kɛ nin bana ye o tuma a bɛ se ka weleli kɛ 75 81 64 58 75 81 64 57 video y'a partager an bɛ
an bɛ don élément kɔnɔ sa inshallah. À ce débat qui concerne un sujet qui est plus que d'actualité aujourd'hui. D'ores et déjà, moi, je vais me concentrer sur 3 points. Bon, comme la majorité des gens le savent, moi, je suis un acteur qui est, pour ne pas dire de première ligne, mais qui est très impliqué dans tout ce qui concerne aujourd'hui, en tout cas, la résistance contre Daesh, notamment dans la zone dite des 3 frontières. Premièrement, ce qui est important de comprendre, c'est qu'aujourd'hui, Daesh, comme votre thème le dit là, la conquête dans laquelle ils sont aujourd'hui, ça ne vise pas que le nord-est du pays. C'est extrêmement important que les gens comprennent qu'aujourd'hui, Daesh est sur plusieurs pays, du Nigeria, en passant par le Niger pour venir au Mali, pour aller au Burkina, pour aller au Bénin, pour aller au Togo. Et vous avez même vu dans leur dernière publication, ils ont même parlé de leur première attaque qu'ils ont menée au Bénin. Donc c'est une organisation aujourd'hui qui a pour objectif, c'est-à-dire de s'étaler dans toute cette grande zone-là. Et il est extrêmement important aussi de comprendre que Daesh est une organisation qui est tellement bien réfléchie, tellement bien organisée, que souvent le ramener à des problèmes, c'est-à-dire locaux qui existent entre nous et tout ça, on va complètement dénaturer les problèmes que nos populations vivent aujourd'hui. Je vais après envoyer un documentaire à Taille pour qu'ils puissent le partager avec tous ceux qui s'intéressent par rapport au dernier califat que Daesh a créé, notamment dans la région de Sirte en Libye. Et dans ce documentaire-là, vous allez même entendre les chefs de renseignement libyens qui parlaient déjà à l'époque, en 2014, du fait que le futur califat, après la destruction de Sirte, ça va être dans la zone des 3 frontières, notamment au Mali. Et pour avoir combattu ces gens en 2017-2018, à l'époque déjà on alertait tout le monde sur ces dangers qui se profilaient à l'horizon. Je vais vous raconter une petite histoire. C'était des jeunes que nous avons arrêtés suite au combat qu'on a livré à une unité de Daesh. C'est ce jour-là que nous avons récupéré la voiture des forces spéciales américaines qui ont été tirées à Tongo Tongo en 2017, ainsi que leurs armes. C'est nous qui les avons récupérées. Ce n'est pas l'opération Barkhane, ce n'est pas l'armée malienne, mais c'était bien nos éléments. Et ce jour-là, nous avons fait des prisonniers parmi ces jeunes-là qui avaient les véhicules et les armes des Américains qu'ils ont tirés à Tongo Tongo au Niger. Et après un interrogatoire qui a duré presque une semaine, c'est là où je me suis rendu compte qu'au fait, ça, ce sont des enfants qui ont été très bien formés, très bien encadrés depuis très longtemps par un certain Emir qui est établi à Sirte, en Libye. Et ces jeunes-là, ils sont de la même famille, de la même tribu que moi. Et ces jeunes-là, c'est eux qui ont fait le plus grand nombre de massacres dans notre propre tribu. C'est-à-dire dans l'idéologie de Daesh aujourd'hui, pour démontrer ton appartenance à cette organisation, tu commences d'abord par décapiter tes propres parents. C'est extrêmement important que les gens le comprennent. Je n'ai pas dit que les conflits inter- ou intracommunautaires n'existent pas dans nos zones. C'est mentir, elle existe. Mais il faut qu'on comprenne que le degré de violence qui est instauré aujourd'hui dans cette zone qui est en train de se propager n'a absolument rien de communautaire. Aujourd'hui, les gens qui sont en train de mourir dans cette zone, certes, du côté de Menaka, comme Atta l'a dit tout à l'heure, effectivement, la tribu d'Aoussa, qui est là, pays le plus grand tribu. Mais il y a d'autres communautés encore qui sont mortes dans la région de Menaka, mais juste en face. Parce que c'est une zone qui est tellement proche au fait Tilaberi. Aïwa. An bɛ a jateminɛ k'a ka kuma la kumaba dɔ damadɔni fɔ fɔlɔ ka se an ka continuer. Kuma la kumaba dɔ ye jumɛn fɔlɔ ko ni mɔgɔw y'a bila u kun na k'a fɔ ko fɛn min État islamique n'o ye Daesh ye k'u mɔgɔ bi c'est-à-dire u bɛ yɔrɔ min na sisan n'o ye Mali an bɛ yɔrɔ min wele ko kɔrɔnfɛla ko n'a sɔrɔ ko n'u mɔgɔ b'o dɔrɔn la k'o ye fili ye ko mɔgɔ ninnu mago tɛ o dɔrɔn na ko mɔgɔ ninnu u bɛ Mali yan kɔrɔnfɛla la cogo min na k'u bɛ Nigéria ten u bɛ Niger ten u bɛ Burkina ten o togoya kelen na donc o b'a yira k'a fɔ k'u mago tɛ Mali dɔrɔn na nin yɔrɔ in bɛɛ c'est-à-dire a fɔ yɔrɔ min ma Sahel u mago b'o yɔrɔ bɛɛ de la a ko documentaire dɔ b'a bolo k'a bɛ tila k'a di o documentaire in kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko depuis 2014 k'u ye ko ninnu labɛnni caman daminɛ k'u ye fɛn dɔ sigi sen na kalifa dɔ sigi sen na Libi jamana dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ a ma ko Sirte kalifa ye jumɛn u fɛ terroriste fɛ o de ye kalifa bɛna fɔ jamana
an b'a fɔ ko jamana mais olu bolo kalifa de bɛ yen o na mɔgɔ dɔ bɛ sigi a kunna a b'a bɛɛ commandé donc ko depuis 2014 k'u y'o siri ko Libi service secret ka kumaw ka o documentaire in kɔnɔna na o dɔ b'a fɔ k'a fɔ ko k'u y'a yira o kɔnɔna na k'a fɔ ko ni siriti bɔra la ko n'a sɔrɔ ni yɔrɔ min bɛ yen ni Daesh mago b'a la k'i sigi yen k'o ye Sahel ye Mali fankelen Burkina fankelen Niger fankelen Nigéria fankelen a ko pour que i k'a dɔn ko mɔgɔ ninnu k'u labɛnna ka ɲɛ u jɔra ka ɲɛ a ko olu delila ka comment dire la ko olu delila ka kɛlɛ dɔ senfɛ k'olu ni Daesh ka unité dɔ bilala ɲɔgɔn na a ko o unité in ko olu de tun ye américain dɔw faga dugu dɔ la Niger dugu dɔ la a fɔ ma ko Tongo k'olu de tun ye américain ka force spéciale mɔgɔ dɔw faga k'u ka bolimafɛnw minɛ o la ko mɔgɔ minnu y'o kɛ k'olu n'u bilala ɲɔgɔn na kɛlɛ dɔ senfɛ k'olu ye mɔgɔ dɔw minɛ olu ye denmisɛnnin dɔw minɛ ninnu na olu mɔgɔ ninnu na ko o denmisɛnnin ninnu minɛnen k'u ye sɛgɛsɛgɛliw gɔn k'a sɛgɛsɛgɛli gana kosɛbɛ u ye min kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a bɛ se ko fɔ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn ma ko o de la ale y'a faamu k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu filɛ nin mɔgɔ gansanw tɛ dɛ denmisɛnnin gansanw tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ na ten dɔrɔn ka na ayi dɛ ko ale y'a jateminɛ ale bɔra a kalama u ye kunnafoni sɔrɔ min b'a yira la k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu labɛnna mɔgɔ dɔ fɛ mɔgɔ min n'u b'a fɔ a ma ko Emir n'a bɛ Sirte ko mɔgɔ ninnu jɔra ka ɲɛ kɛlɛ la u jɔra ka ɲɛ kɛlɛ la wa fana ko o sɛgɛsɛgɛli senfɛ k'olu y'a dɔn k'a fɔ ko olu ye mɔgɔ minnu minɛ olu yɛrɛ de ka siya mɔgɔ dɔ ye olu yɛrɛ de ka siya denmisɛnnin dɔw don nka u labɛnna terroriste ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ ka u bila ka na donc imagine n bɛ n jɔ yan fɔlɔ ka sɔn ni siginin kan n y'a fɔ a mɛnna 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 tuguni n ko terrorisme minnu b'a attaqué n ka caman bɛ labɛn an ka kɔrɔfɛ dugu ninnu ni dɔ y'a prévu a ko wa ko Daesh bɛ système dɔ kɛ o système ye jumɛn ko o de ye n'i donna u ka tɔn na sisan pour que u ka da la k'a fɔ ko e donna tɔn na pour que u ka sɔn ye pour que u ka da e la ko u bɛ bila e ka taga tiɲɛniba kɛ e yɛrɛ ka siya la ou bien e ka taa tiɲɛniba kɛ i yɛrɛ ka dugu la ou bien i yɛrɛ somɔgɔw e ka taga tiɲɛniba kɛ o la ni mɔgɔ min sɔnna ka tasuma don a ka dugu la o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ na o sɔnna olu ka hakilila ma ni mɔgɔ min sɔnna k'u yɛrɛ ka dugu jeni o b'a yira k'a fɔ k'u sɔnna i ka hakilila ma ni mɔgɔ min sɔnna k'i yɛrɛ ka kabila mɔgɔw faga o b'a yira k'a fɔ k'i sɔnna a bɛ n'a fɔ n'a bɛ film filɛ ni acteur ka mɔgɔ dɔ taara k'a bɛ taga banu fɛ ka t'u espionner n'a nana o marifa d'i ma fɔlɔ o yɛrɛ kasoladen dɔ bɛ yen nɔ k'i yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ b'u bolo kaso la k'i k'o faga o la n'i y'o faga o la u bɛ sɔn ka da i la donc k'u bɛ nin mɔgɔ ninnu bila na donc o kuma kɔrɔ ye jumɛn a b'a ye k'a fɔ ko attaque minnu bɛ ka kɛ a bɛ fɛ k'a yira de k'a fɔ attaque minnu bɛ ka kɛ mɔgɔ kana bila i kun na k'a fɔ ko siya dɔ de bɛ ka siya dɔ kɛlɛ ou bien kabila dɔ de bɛ ka kabila dɔ kɛlɛ o tɛ dɛ a dɔ la k'i b'a sɔrɔ hali kabila yɛrɛ kelen kabila min mɔgɔ caman bɛ ka faga dɛ i b'a sɔrɔ o mɔgɔ dɔw talen don a la o mɔgɔ minnu donnen don u b'a fɔ pour que aw u ka sɔn aw ye pour que u ka da aw la fo aw yɛrɛ ka taga tiɲɛniba don aw ka kabila la donc olu ye mɔgɔ minnu minɛ kɛlɛ senfɛ k'o kun ye ale yɛrɛ ka siya mɔgɔ dɔ ale yɛrɛ ka kabila denmisɛnnin dɔw kun don nka mɔgɔ ninnu taara minɛna mɔgɔ ninnu fɛ k'u labɛn Tawa, c'est la porte d'à côté. Pour la petite histoire, je vais vous rappeler que d'autres Touaregs ont été massacrés en masse juste en face de nous, de la même manière. Les mêmes méthodes ont été utilisées, la même stratégie a été utilisée. Ils ont fait ça avec les Touaregs dans la zone de Tilia, vous avez tous suivi ça, 250 personnes tuées en moins de 2 heures, 3 heures de temps. Ils ont continué, ils ont exactement fait la même chose dans la zone de Banibango, de Ayuru, de Tiloa et toute cette zone-là. Ils ont massacré sans distinction les Germains qui sont dans cette zone. Alors, a fait de fana fɔ min nafa ka bon kosɛbɛ a ko min bɛ ka da olu kan yan mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko tɔrɔgi wɛrɛ minnu bɛ ala an kɛrɛfɛ jamana min na ko ɲɔgɔn bɛ ka da olu kan ye mais o la i bɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ ko Mali ta bɛ ka bɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ o ta kan parce que apparemment ni mɔgɔ min tɛ jateminɛ kɛ e b'a fɔ ko foyi tɛ ka kɛ Niger Barkhane taara ye tout va bien là-bas foyi tɛ yen k'a sɔrɔ tiɲɛni min bɛ ka kɛ yan population civile kan o ɲɔgɔn fana bɛ ka da yen fana population civile kan parce que a ye Bani Bango min fɔ o ye Niger ye Tillabéri zone. Par jour, vous pouvez
avoir 100 morts, 150. On n'en parle pas beaucoup dans les médias, mais c'est ça la réalité dans ces zones-là. Au Nigeria en face, vous savez, la région de Menaka, la zone de Tillabéri, pour aller au Nigeria, c'est vraiment la porte d'à côté aussi. Et Daesh contrôle toute cette zone-là aujourd'hui. Et les mêmes violences qui sont faites contre nos populations à Menaka, qui sont faites contre nos populations au Niger, c'est la même violence qu'on est en train de faire contre les populations aussi dans l'état de Sokoto au Nigeria. C'est la même chose qu'on est en train de faire contre aussi les populations burkinabé sans distinction aucune. Odona nyafo awe yango ataki chama mi ka ke Mali koronfele na sisana ngo mujawo element wa chana ngo element bi bofo Nigeria kana ataki ke fo Menaka a seglen fle na kumaka ay yoro saba de fo akoko Tillabéri zone bibina ka marabe terusu de bolo c'est que Bazoum bi ka au contraire de yira ka ke na fo non Mali drone problème ako bo ka bɔ Nigeria ka tɛmɛ Tillabéri fɛ ko kana Menaka ko bɛna fɔ dafila an kɛrɛfɛ kɔrɔ jumɛn k'a ka surun wa tila k'a fɔ fana ko fagali kelen min filɛ ne ka kɛ Mali o yɔrɔ in na yen nɔ ko ani Nigeria dugu min bɛ yen nɔ ko o fagali kelen ɲɔgɔn kelen de bɛ ka kɛ yen nɔ n'o ye dugu min n'a bɛ fɔ o ma ko Sɔkɔtɔ u bɛ k'a kɛ yan cogo min u bɛ k'a kɛ yen ten tɔ système kelen méthode kelen ani Niger Tillabéri u bɛ k'o fana kɛ o cogoya kelen de la yen. Donc ola iba fam ka fɔ ko mɔgɔ bɛ territoire la ola iba fam ka fɔ ko minnu bɛ ka attaquer u bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na. Donc le degré de violence qui est posé aujourd'hui dans ces zones-là n'a absolument rien de communautaire. C'est une organisation qui est là, c'est la même stratégie qu'elle a utilisée à Sirte, elle l'a utilisée à Raqqa, elle l'a utilisée à Mossoul, en Syrie et en Irak. Je vais vous donner un autre exemple. Elle s'en prennent toujours aux gens les plus riches, les plus nantis économiquement. C'est la stratégie de Daesh. C'est écrit dans leur manière. Ako ka bina na misale wɛrɛ di ko AIGS filɛ ni Daesh filɛ k'u ka baara min ye ko n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ sigida o sigida la ko nafolotigiba minnu bɛ yen k'u b'u ɲɛsin olu ma fɔlɔ a ko k'o sisan min ko u ka sɛbɛnw yɛrɛ de bɛ yen nɔ c'est à dire livre de bɔlen b'u bolo nin sɛbɛnnen bɛ livre minnu kɔnɔna na u ka sɛbɛnw a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ n'aw taara yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ fɛ ka yen minɛ k'aw sigi ou bien n'a bɛ fɛ ka fɛrɛ yen mɔgɔw ma a y'a daminɛ nafolotigibaw la o la n bɛ segin kɔ dɔɔni ka na ni aw ye fo 2015-2016 la gɛlɛya min na Mali centre la waati min na ni fila ni bamananko kuma ni fila ni kadɔko kuma ni fila ni bozoko kuma fɔli daminɛna o waati terrorisiw ye mun kɛ o waati terrorisiw ye mun kɛ o waati n'aw hakili bɛ a la o de la recherche ka fusa sɛbɛnni ka fusa kana ɲina terrorisiw nalen centre la u y'a daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu na o ye fila misibatigi fila wɛrɛbatigiw de ye u m'a daminɛ kadɔw la dɛ u m'a daminɛ bozow la dɛ terrorisiw nalen centre la u y'a daminɛ fila misibatigiw wɛrɛbatigiw ani karamɔgɔba minnu tun bɛ yen u y'a daminɛ olu de la n'aw hakili b'a la a ye taa ɲininkali kɛ ni bi mɔgɔ min dɔn centre la t'o ɲininkali kɛ ni mɔgɔ min hakili b'a la Amadu Kufa ka mɔgɔ ninnu terrorisiw donnen centre la Masina zone na u y'a daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu fagali la u ye fila misibatigiw wɛrɛbatigiw ani dɔnnibagaw karamɔgɔ minnu tun bɛ yen mun na karamɔgɔ minnu tun bɛ yen n'u commencera k'olu faga soit karamɔgɔ ninnu bɛna fara olu kan ou bien karamɔgɔ bi ban ni karamɔgɔ farala olu kan u bɛ karamɔgɔ sɔrɔ u bɛ karamɔgɔ ka kalandenw sɔrɔ u bɛ karamɔgɔ ka réseau sɔrɔ ni karamɔgɔ ma fara olu kan u bɛ karamɔgɔ faga o la mɔgɔ tɛna sɔrɔ bilen mɔgɔ min bɛna fɔ ko ninnu bɛna min fɔ aw ye ala ko la tiɲɛ tɛ o la sɔsɔba tɛna kɛ olu la a kɛra ni fila ye sɔsɔba tɛna sɔrɔ la bilen munna u y'u ɲɛsin wɛrɛbatigiw ma ani fila misibatigiw ni wɛrɛbatigiw ma misi caman bɛ olu de bolo ye olu de ye yɔrɔ nafolobatigiw ye n'u y'u ɲɛsin ninnu ma o la soit a wɛrɛbatigiw n'a misibatigiw a n'a nafolotigiw bɛna mun fɔ soit an bɛ boli ka taa k'an ka nafolo to ninnu bolo ou bien an bɛ to yan u b'an faga ou bien an bɛ taga fara ninnu kan an ka nafolo bi kisi nin saba fɛn o fɛn terrorisiw bɛ nafa sɔrɔ a bɛɛ la ni min bolila u ka nafolo bi ta u b'o fara olu kan u yɛrɛ ka nafolo ka terrorisiw b'o misi soɲɛ u b'o kɛ k'u ka kɛlɛ financer
ni min ma sɔn ka boli n'u y'o faga non seulement u b'o faga o bɛ kɛ misaliya ye tɔw ɲɛkɔrɔ u b'o ka misiw fana ta o bɛ tila ka kɛ nafolo ye olu bolo k'u ka kɛlɛ financer o la sabanan min bɛ yen ni min sɔnna sisan e y'a ye k'a fɔ ko karisa bolila u y'o ka nafolo ta o kɛra bolonkolon ye fo ka taa fɔ ni ala ma janga fo ka taa ko sara o bɛ to deli la karisa ma boli a ma sɔn ka misiw di u y'ale faga misi bɛ ne min bolo ne bɛ mun kɛ n bɛ taa far'u kan ou bien n bɛ n ka denmisɛnninw don a la ni n ye n ka denmisɛnninw don a la ne bɛ kisi n ka misi bɛ kisi n ka denmisɛnninw bɛ kisi caman taara fara u kan o la Musa bɛ ka système min fɔ yan depuis 2016 2015 ni mɔgɔ min hakili b'a la o ye nin système in kɛ Masina zone kɔnɔna la. De faire et de conquérir l'espace. Ils viennent tout de suite, ils s'en prennent d'abord aux gens économiquement qui sont très riches. Aujourd'hui, dans la région de Mecca, si vous voulez détruire l'économie, vous allez vous en prendre à la communauté d'Oussac parce que tout simplement, c'est les plus nombreux, c'est les plus nantis, c'est eux qui ont les plus de bétail. Donc, il faut les détruire, après les autres vont se soumettre. En face aussi, ils ont fait exactement la même chose avec les communautés similaires. À Sirte, ils avaient fait la même chose. Quand ils sont arrivés, ils ont recensé les gens qui sont les plus riches. D'abord. Et ensuite, ils ont commencé à les décapiter les uns après les autres, à récupérer systématiquement leurs biens. Et bien, c'est exactement ce qui est en train de se passer aujourd'hui dans notre zone. Maintenant, par rapport à comment, c'est-à-dire trouver une solution à ça. Bon, j'entends qu'on a beaucoup fatigué mon frère Attaï, on parle de la SEMA, je pense que ce soit la SEMA, la plateforme, les mouvements, quels qu'en soient les sigles, ou l'armée malienne, ou les partenaires qui veulent bien nous aider, quelle qu'en soit leur coloration ou leur appellation. Aujourd'hui, il faut qu'on prenne conscience qu'on est face à un monstre. Et ce monstre-là, aujourd'hui, on l'a tellement laissé grossir, occuper de l'espace, devenir tellement fort, qu'il devient de plus en plus inarrêtable. La seule manière de l'arrêter aujourd'hui, c'est que tous ces acteurs, sans exception, sans distinction, conjuguent leurs efforts pour éventuellement lutter contre ces monstres-là. Aujourd'hui, certes, il y a un silence par rapport à tout ce qui s'est passé dans notre zone. Nous l'avons déploré, moi personnellement étant membre du CNT, membre de la commission défense et sécurité, j'ai parlé publiquement de cela. J'ai dénoncé le silence de la République face au massacre de masse qui est en train de se passer dans cette zone-là. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, malheureusement, notre État et la plupart de nos concitoyens n'ont pas encore pris conscience de l'ampleur du danger et du drame qui est en train pas de guetter la communauté touareg, contrairement à ce que certains veulent faire croire, pas qui guette uniquement le nord du Mali, mais qui guette tout notre pays. Aujourd'hui, Daesh, de la même manière, est en train d'avancer vers cette zone de Meraka, elle descend vers Kidal. De la même manière, aujourd'hui, ils sont en train d'avancer dans le Gourma, ils vont traverser les fleuves, ils vont se diriger vers la région de Tombouctou, la zone la Mauritanie. De la même manière aussi, ils vont essayer d'avancer sur les régions du centre et Bamako, la capitale ici. De la même manière, ils sont en train de progresser aussi vers les autres pays côtiers. C'est ça la réalité aujourd'hui. Quand on ne comprend pas ça, on va résumer ça à des petits problèmes entre les communautés. Et l'autre chose aussi, c'est qu'en parlant des communautés, étant en tout cas un des premiers responsables de la communauté d'Oussac dans la région de Ménaka, on nous a toujours jeté devant nous qu'on a des problèmes avec les pays ont des problèmes avec nous. Je vais juste vous donner des exemples terre à terre pour vous dire que certes, les communautés ont des problèmes entre eux, mais les degrés de violence installés dans ces régions-là, on ne peut pas l'imputer à ces communautés-là, c'est plus. Amna na misaliya do fana di yan nɔ min nafa ka bon kosɛbɛ mais yana ka di mena na o juma a bɛ ka min ɲɛfɔ o ye juma o ye mɔgɔ ka faamu fɔlɔ k'a fɔ ko siyako kɛlɛ tɛ kabilako kɛlɛ tɛ n'i y'a bila ka taga yen dɔrɔn i filila tiɲɛ don gɛlɛya dɔ bɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya dɔ bɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ n delila k'a fɔ n bɛ segin k'a fɔ ne ye bozo ye ne burankɛ ye fila ye ne ye bozo ye n burankɛ ye fila ye ne bɛ mɔni de kɛ mɔni dun bɛ kɛ ni jɔ de jɔ bɛ taga bila ji la ne burankɛ ye fila ye a fana b'a ka misiw gɛn ji bɛ yɔrɔ min na misiw bɛ taa min ye de bɛɛ b'a dɔn misiw tɛ taa min ji tɛ yɔrɔ min na misiw bɛ taa min yɔrɔ min na ne ka jɔ dalen bɛ yen n'i ye misi ni jɔ kɔni bila yɔrɔ kelen ni jɔ ma misi minɛ misi bɛ jɔ fara ni o kɛra ne ni fulakɛ bɛ se ɲɔgɔn ma ne ni burankɛ bɛ se ɲɔgɔn ma o ye diyagoya an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o tɛ juguya kɛlɛ o ye parce que ala ye nɛɛmafɛn minnu di an ma an bɛɛ mago bɛ ɲɛ a la o mago ɲɛ tɔ sen fɛ dɔ bɛ se ka dɔ dɔ gasi la o gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen ka kɔrɔ o gɛlɛyamisɛnnin kelen de bɛ ne terikɛ bamanankɛ o fana ni fulakɛ ni ɲɔgɔn cɛ i m'a faamu parce que fulakɛ fana
ba ti ale ka so kɔnɔ ba bɛ ka taa ji bɛ yɔrɔ jan de pour que ale ka ba sɔrɔ il faut que ale ka tɛmɛ sira dɔ fɛ et malheureusement i b'a sɔrɔ ale bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ o fana ye foro ye donc ale tɛmɛtɔla foro fɛ a bɛ se ka kɛ n terikɛ bamanankɛ ka ɲɔ selen fulakɛ ka misiw tɛmɛtɔla a bɛ dɔ kara la ou bien a bɛ dɔ dɔn a la parce que i bɛ misiw gɛn kɔni tiɲɛ don i b'u gɛn mais misi 100 ou bien misi 200 kɔni gɛnni ka tɛmɛ i tɛna se ka a bɛɛ suit n'o kɛra n terikɛ bamanankɛ min ka ɲɔ tiɲɛna a bɛ digi a la o a bɛna fɔ n'i ye ɲɔ ani misi bila yɔrɔ la u tɛ kisi ɲɔgɔn ma dɛ n'o kɛra gɛlɛya bɛ don olu ɲɔgɔn olu bɛ fɔ ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya misɛnninw b'an ka sigidaw la ka kɔrɔ mais marifa tɛ ta ɲɔgɔn kama o la n'o gɛlɛyaw nana waati o waati o kuma bɛ taga dugutigi bulon na walima a kuma bɛ taga faamaw fɛ faamaw b'a jateminɛ cogoya min na an bɛɛ bɛ se k'an mago ɲɛ ji la k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn mago sa a ko nka ne de ni misaliya in fara a kan mais a ko n'i y'a jateminɛ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan c'est à dire ko kɛlɛ bɛ ka juguya ka se yɔrɔ min na sisan ko fagali sugu min bɛ ka kɛ k'o tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ communauté ni ɲɔgɔn cɛ dɛ k'o tɛ communauté nɔ ye wa a bɛna misaliya min di sisan o ye mɔgɔ minnu y'a faamu k'a fɔ ko communauté de ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya don ko n'i y'o ban dɔrɔn k'o ye nin bannen olu ka o faamuyalibaliya nana ni fili min ye a bɛna o misaliya dɔ de di sisan a kɛra sababuya ka na ni fili min ye parce que n'i y'a bila dɔrɔn k'a fɔ ko pour que ka nin terrorisme kɛlɛ ko non ko communauté dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ mankan ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ t'olu wele k'olu sigi k'u fara ɲɔgɔn bɔ an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i b'olu kɛ i bɛ tila o la i bɛ taga waati min na olu yɛrɛ bɛ problème sɔrɔ a bɛna misaliya dɔ de di an k'o misaliya lamɛn. Plus fort que eux. Aujourd'hui, Daesh, comme quelqu'un le disait tout à l'heure, elle est aujourd'hui réfléchie, dirigée et organisée par des étrangers, par des Syriens, par des Irakiens, par des Libyens, par des Égyptiens, par des Marocains, par des... Yana an ka se fana a yɔrɔ dɔ fɔ sa min nafa fana ka bon kosɛbɛ a ko mɔgɔ kana bila kunna k'a fɔ k'an ni terrorisme min filɛ ne kɛlɛ la EGS min filɛ ne kɛlɛ la ko mɔgɔdenninw don kɔnɔ ninnu c'est à dire ko kunfɛ mɔgɔ tɛ quoi ko mɔgɔ minnu don u labɛnnen de don ka ɲɛ wa an kana bila kunna la k'a fɔ ko an b'an ka mototigi ni mun ye ni marifa ni fɛnw b'u bolo k'olu t'a ɲɛmɔgɔ dɛ olu t'a ɲɛmɔgɔ ye olu t'a labɛn ko bi bi na ɲɛmɔgɔ ninnu ko ɲɛmɔgɔ ninnu n'i taara sɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ min tɛ Syrien k'o ye Libyen o ye Marocain ou bien o ye Algérien ko ou bien i b'a sɔrɔ o bɛ bɔ jamana wɛrɛ la an b'a faamu parce que jamana dɔw bɛ yen nɔ peut-être olu tɔgɔ fɔli ka gɛlɛ a ma ko ou bien o bɛ bɔ jamana wɛrɛw la o jamana wɛrɛ aw kan k'o dɔn ne b'o dɔn o ye jamana wɛrɛ mɔgɔ min donc ko olu de bɛ ko in labɛn mais minnu bɛ nalen kɛlɛ kan ko tiɲɛ don ko mais an kɛrɛfɛ an ka sigida la mɔgɔ minnu bɛ yen ko olu b'u bolo i n'a fɔ baarakɛminɛnw quoi n'i donna centre la i bɛ taga bozo damadɔ ni kadɔ damadɔ ni fila damadɔ ta ye n'i taara Kidali i bɛ taga suraka dɔw ta ye n'i taara Tombouctou i bɛ arabu dɔw ta ye n'i taara Gao i bɛ arabu dɔw ta ye k'u b'u sinsin olu de ka kɛlɛ kɛ olu y'u ka kɛlɛkɛ mɔgɔw dɔrɔn de mais olu ko in ɲɛmɔgɔ ti olu bolo olu tɛ se k'a daminɛ olu t'a ban wa hali olu yɛrɛ dɔw t'a dɔn u bɛ kɛlɛ la kun min na mais a ɲɛmɔgɔw bɛ yen. Des gens, en tout cas ici, d'autres régions qui ne sont pas forcément de chez nous, c'est eux qui ont le leadership incontestable. Les Sahéliens qui sont engagés dans Daesh, on peut les compter. Des Nigériens, des Maliens, des Burkinabés, j'en passe, des Nigériens, ce sont la masse combattante qu'on envoie au four. Mais les gens qui réfléchissent, les gens qui... a ko an kɛrɛfɛ jamana min ko mɔgɔ ka dɔgɔ a la a ɲɛmɔgɔya la a ko ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo ko hali n'a sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana mɔgɔ Mali Niger Burkina o mɔgɔ minnu b'a la ko u bɛ mɔgɔ minnu bila ka taga quoi ni fagali bɛ olu bɛ mɔgɔ minnu bila ka taga faga la u ka taa kɛlɛ kɛ n'o tɛ k'a ɲɛmɔgɔ t'u bolo ko in yɛrɛ tɛ olu bolo donc kɔrɔ jumɛn olu tɛ se ka foyi k'a la ni n'olu kumana i ma foyi ɲɛ i ma foyi kɛ olu yɛrɛ t'a dɔn b'a la kun min na yɛrɛ. Définissent la stratégie, les gens qui enrôlent tous ces plans-là, ce n'est même pas des gens du milieu. Il faut aussi que ça, on le comprenne. Parlant des communautés, nous, on a fait plusieurs réunions dans cette zone dite des 3 frontières. On a fait des réunions à Tilaberi, à Niamey, à Balafelingi, à Ndrambogan, à Menaka. Je vais juste vous donner un exemple. Un jour, on nous a dit qu'il faut qu'on fasse une réunion de réconciliation entre les Peuls et les Daoussa, avec les Peuls, donc la région de Tilaberi et les Daoussa. Ayiwa a bɛ ka misaliya dɔ di sisan a ko don dɔ la ko a fɔra ko olu ka ɲɔgɔnye dɔ kɛ walasa ka bɛn sabati filaw ani olu ka siya dɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que vraiment ne tɛ fɛn ninnu maîtriser kosɛbɛ Menaka zone ninnu Kidali zone je maîtrise pas Daoussa ou bien Kala je maîtrise pas mais quand même ko a fɔra ko ka réunion dɔ kɛ walasa ka bɛn sabati olu ni fila dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka misaliya min di o kɛra kabi IBK tile de Ala ka hinɛ la. Tuareg Mali
Maliens de l'autre côté de la frontière à Menaka. On a fait une réunion qui a été approuvée à l'époque par le président Ibrahim Boubacar Keïta, par le président Mahamadou Issoufou à l'époque. K'olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o waati ɲɔgɔn ye min ni i bɛ ka ala ka hinɛ na ko o jɛna ni a ye a sɔnna a ma ani Niger fana Mamadou Issoufou de tun bɛ k'o fana jɛna ni a ye a sɔnna a ma. Le président actuel du Niger était ministre de l'Intérieur. Moi-même, ko waati y'a sɔrɔ Bazoum min bɛ Niger président la sa o tun ye ministre de l'Intérieur ye. C'est par Niamey que j'ai passé, je me suis entretenu avec ces deux personnalités, après je suis venu à Badak. Et on a signé un accord entre la communauté d'Aoussaak et la communauté Pel à l'époque par rapport justement à ces problèmes-là. Et depuis lors, moi j'avais mis tout le monde à garde pour leur dire, hey, il faut pas mêler ces pauvres gens-là à un problème qui les dépasse. Je les ai dit. Ko kɔfɛ ko olu ye bɛnkan dɔ kɛ kabila min bɛ n'o ye Dawusa ye olu ye bɛnkan dɔ kɛ o ni a yɔrɔ la fila minnu fana tun bɛ k'olu ye bɛnkan kɛ o n'u fila ni groupe fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko mais ko depuis o waati k'ale y'a fɔ ko hey an bɛ ka nin ko min kɛ nin tan ne ma sɔn nin ko in parce que an filɛ ne ka bɛnkan kɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ta ninnu ye fantanw de ye nin ko in na an bɛna o se problème yɛrɛ de ma parce que u tɛ kunu kunna u t'a ju la an dun filɛ ne ka na bɛnkan signé u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛna se ka foyi yɛrɛ ɲa a la yɛrɛ parce que olu t'a contrôler an kɔni bɛna ninnu se kungo dɔrɔn de ma an minnu se kungo de ma an filɛ ne ka taga fila dɔw ni misaliyala suraka dɔw sigi k'u fara ɲɔgɔn k'u ka bɛn u kana na se ɲɔgɔn ma olu filɛ nin k'u sɔnna k'u ye kɛlɛ dabila k'u tɛna kɛlɛ kɛ aw k'a sɔrɔ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ t'olu bolo olu t'a décider olu t'a foyi an mun se kungo ma a dɔ la sini ma sinikɛnɛ ma o t'ale ka kuma ne bɛ ka misaliya de di n bɛ ka exemple de di sini ma sinikɛnɛ ma dɔ tɛna se ka taa sigi ma anw de ye ɲɛmɔgɔ ye anw de bɛ ka kɛlɛ kɛ aw de bɛ taa sigi k'a bɛ taa bɛn kuma fɔ o bɛ se k'olu se problème ma donc a ko o la sisan nɔ ko ale ko ten dɔ b'o waati ko hey k'an bɛ fɛ nin an bɛna ninnu se gɛlɛya dɔrɔn ma an bɛna ninnu bila kungo dɔrɔn de la k'ale y'o kanga da depuis o waati a kɛra IBK tile la. Ces problèmes-là, les gens qui les dirigent, les PEL n'ont aucun pouvoir dedans, ni les Daousak, ni quoi que ce soit. Voilà. Ko ni kɛlɛ mɔgɔ minnu filɛ ne ka ni kɛlɛ kɛ terrorisme de don ko mɔgɔ minnu filɛ ne k'a kɛ an filɛ ne ka na mɔgɔ minnu bila ka bɛnkan ni fɛnw signé ko an ye bɛnkan signé fila minnu filɛ nin olu tɛ mɔgɔ ninnu mara u t'u ka mara kɔnɔ u t'u ka foyi kɔnɔ wa u ka kumakan tɛ se ka foyi bɔ mɔgɔ ninnu ka ko la an filɛ ne ka taga suraka minnu fana an filɛ ka taa minnu bila ka bɛnkan signé ka t'u tɛgɛ bila fɛn na olu ka fanga foyi tɛ terroriste kan u tɛ se ka terroriste bila fɛn na u ka kumakan jatelen tɛ terroriste bolo an kɔni nana papier dɔ de signé a ye ten. On va vers un accord, on va signer un document, mais ça ne va avoir aucun impact sur ce qui se passe. Vous allez voir de vos propres yeux. Je l'ai dit à tous les dirigeants. Ako wakale a fɔ dɛ ko an filɛ ne ka na bɛnkan dɔ signé mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min ni kɛlɛ min filɛ ne sen na a tɛna na foyi bɔ a la wa an bɛna tila ka y'a la tɛmɛ. De nos deux pays à l'époque. Et pire, ce que je vais vous raconter, c'est la pire réalité. On est venu, on a fait ce document-là, c'est moi qui l'ai signé, et puis il y avait un vieux notable pile de la région d'Abala, qui était le chef du groupe. Ako ko bɛnkan in filɛ nin k'ale bɛna na min fɔ ko bɛnkan in papier min kɛra k'ale yɛrɛ de y'a signé olu ka mɔgɔw tɔgɔ la ko u ye ne buranakaw fila cɛkɔrɔba dɔ bila k'o k'a signé a bɛ k'o fana bɔ yɔrɔ fɔ. M'appelle dans la zone. Il a signé le document avec moi. Mais le pauvre monsieur, il a dit devant tout le monde, hey, moi, vous allez m'obliger à signer ce document, je vais le signer. Mais moi, mes enfants, la chose dans laquelle ils sont engagés, là, même eux, ils ne dirigent rien dedans. Leur chef, c'est des Arabes que moi, je ne connais pas. Ako ko o fila cɛkɔrɔba min y'a bolo nɔ bila o papier na n buranakaw ko o fila cɛkɔrɔba in k'olu ma hey ne filɛ ne ka n bolo nɔ bila sɛbɛn dɔ la yan parce que ne kɔni ye dugutigi ne filɛ ne ka n bolo nɔ bila sɛbɛn dɔ la yan mais n bɛ min fɔ aw ye ne yɛrɛ tɛ fɛn ɲɛna nin ko in na wa hali ne den minnu b'a la olu yɛrɛ tɛ foyi ɲɛmɔgɔ t'u bolo nin ko in na olu yɛrɛ kumakan tɛ jate foyi nin ko in na k'u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye arabu ni fɛn wɛrɛw de wa ne kɔni kuma kɔrɔ ne kɔni bɛna n bolo nɔ de bila a la. Vous allez me faire signer quelque chose que je ne peux pas gérer, mais je vais le faire comme c'est ma communauté qui est mise en avant. Vous savez ce qui s'est passé par la suite? Ako aw kɔni ne bɛna n bolo nɔ bila a la aw bɛ ka n bila fɛn dɔ la fɛn min ne tɛ se k'a kɛ mais ne kɔni bɛna n bolo nɔ bila a la parce que anw ka kabila de kun kan ko kuma don. Ako ko aw b'a dɔn kɔfɛ min kɛra. Ensuite, on a signé l'accord 2 semaines après. Ce pauvre monsieur-là, ses enfants sont venus le trouver, ils l'ont décapité et ils ont mis sa tête sur un arbre. Ako ko o fila cɛkɔrɔba min y'o bɛnkan in sen ni dugutigi kun don n'a ye nin kuma in fɔ ko dɔgɔkun fila o kɔfɛ a yɛrɛ wolodenw minnu bɛ terrorisiya la dɛ ko olu de nana ne burankɛ fulakɛ cɛkɔrɔba ko k'a minɛ k'a kunkolo tigɛ ka tila k'a kunkolo bila yiri dɔ sanfɛ walasa bɛɛ k'a ye bɛɛ ka siran o la
ɔ mɔgɔ minnu sɔnna ka nin kɛ u fa la o dugu kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ na sɔn ka o sira ta bilen mɔgɔ minnu sɔnna ka nin kɛ u yɛrɛ wolo fa la olu bɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn bilen parce que o de la an ka état ninnu kan ka fɛn dɔ intégrer o ye jumɛn c'est à dire i tɛ se ka terroriste kɛlɛ k'a sɔrɔ i ni diinɛmɔgɔw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ se ka ɲɛ quoi a tɛ se ka marcher n'i fɛ ka terrorisme kɛlɛ c'est à dire fo i ni mɔgɔ bolo ka kɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ min bɛ diinɛ dɔn mɔgɔ min bɛ diinɛ dɔn o de b'a dɔn mɔgɔ bɛ endoctriner diinɛ sira fɛ cogo min na n bɛna misaliya dɔ di aw ma n'i y'a ye ninnu sera ka na u yɛrɛ wolo fa kunkolo tigɛ mun don parce que u b'a fɔ ko olu yɛrɛ wolofa kɛra kafiri donc kafiri kan ka kɛlɛ terroriste bɛ mun fɔ u terroriste ɲɔgɔn ye n'i donna silamɛya la n'i fa y'i kɛlɛ i ka diinɛ kama i k'a kɛlɛ wa f'u bɛ taga misaliya ta ye Seydina Umaru n'a fa kan ko Seydina Umaru kelen silamɛ ye ko a fa nana k'a b'a kɛlɛ k'a y'a fa kunkolo tigɛ bon nin taalen do fɔ mɔgɔ min ye par exemple mɔgɔ min k'a b'a ala k'a da a tɛ i dɔn kuranɛ la a tɛ tafsiri dɔn a tɛ tafsiri kɔrɔ dɔn kelen filanan ye jumɛn a tɛ diinɛ yɛrɛ tariku a t'a dɔn a t'a dɔn ko Seydina Umaru n'a fa kɛlɛla mun kama est ce que diinɛ ko de don wa est ce que diinɛ ko tɛ est ce que fa in de sera a ma wa est ce que ale de sera fa in ma est ce que fa in de taara sɔrɔ in k'a kɛlɛ wa ou bien ale de nana fa in sɔrɔ k'a kɛlɛ bon mɔgɔ min tɛ nin si dɔ diinɛ la n'i y'a fɔ a tigi ye ko hali Seydina Umaru yɛrɛ parce que tariku la sɛbɛnnen bɛ ko hali Seydina Umaru yɛrɛ ye a fa faga a kɛlen silamɛ ye o tigi bɛ mun bila a kunna bon ne kɛra silamɛ ye ka ban ni ne fa kɔni ko k'a bɛ kuma ne bɛ se ka n fa faga parce que kafiri don ne bɛ se ka n ba faga kafiri don bon o bɛ ka taga nin don denmisɛnninw kunna terroriste bɛ ka nin don denmisɛnninw kunna o denmisɛnnin kelenw bɛ ka taga u yɛrɛ ka duguw jeni o denmisɛnnin kelenw bɛ ka taga u yɛrɛ ka sɔrɔdasiw faga o denmisɛnnin kelenw bɛ ka taga u yɛrɛ ka jamanaw ci bon ni e bɛ se k'o kɛlɛ e bɛ fɛ k'o kɛlɛ sisan pour que e k'a dɔn k'a fɔ ko mun de fɔra a ye pour que a kana nin baara in kɛ il faut que e k'o dɔnya e k'o tariku dɔnya o de la n ko pour que ka nin denmisɛnninw kɛlɛ ka se o la il faut que dɔ ka sɔrɔ yen min bɛ diinɛ maîtriser a bɛ diinɛ tariku dɔn o de la diinɛmɔgɔw minnu bɛ siran ala ɲɛ olu de ko don dɛ u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ parce que olu de bɛ se k'a fɔ u ka wajuliw senfɛ ko nin ko in kɛra diinɛ kɔnɔ nin tariku in na nin ko in kɛra a kɛra tan a kɛra nin de kama nin de nana ni a ye parce que n'i y'a ye ne bɛ nin fɔ ne tɛmɛna nin sira ninnu fɛ de je vous jure ne tɛmɛna nin sira ninnu fɛ ne tɛmɛna nin sira ninnu fɛ waati min na ne bɛ bɔ dɔnkilida la ka bɔ arapu la ka na don diinɛ kɔnɔna la o waati n'a sɔrɔ ni ne ni bagage intellectuel dɔ tun b'an na ne ye fɛn minnu mɛn fɛn minnu tun bɛ fɔ ne a ne tun b'a faamu cogo minnu na a tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i ni bɛɛ tun bɛ kɛlɛ o de la a b'a ye k'a fɔ ko ni mɔgɔ donna a fɔ ko ni mɔgɔ don waati diinɛ la k'a tigi ni mɔgɔ tɛ bɛn mun na parce que n'a ni bagaji dɔ ma na fɛn bɛ fɔ a ye yanni a k'a faamu a bɛ se ka tiɲɛni kɛ mais n'a y'a faamu tranquille a bɛ lafiya donc terroriste ninnu fana bɛ fɛrɛ mɔgɔw ma n'o don n'u taara wajulu la yɔrɔ minnu na o la i b'a ye hali sura dɔ y'a fɔ ko terroriste dɔw taara wajulu la olu ka yɔrɔ la n'u taara wajulu la u bɛ na nin kuma ninnu de fɔ u ka wajulu senfɛ bon i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen déjà diinɛ ka d'ale ko dɔw bɛ kɛ sigida la o tɛ ka bɛn ale ma ka kɔrɔ bariso dɔw bɛ olu man di a ye dugu yɛrɛ bɛ cogo min na olu man di a ye bon ninnu dun nalen filɛ ne ka diinɛ fɔ cogo min na ale lafiyara et puis surtout u y'a fɔ a ye fana k'a fɔ ko bon k'ale bɛ se ka nin kɛ k'o de fana ka ɲi ale bɛ se ka tugu terroriste kɔ ten a bɛ taa bɔ a kalama waati min na ko ninnu ni ala tɛ fan kelen fɛ o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ mɔgɔ hakɛ min fa t'a da dɔn o b'a sɔrɔ ale nalen fara terroriste ka fɔlɔ u ye ale yɛrɛ bila ka taga a ka dugu de jeni fɔlɔ i m'a ye a kɛra kungo fila ye ale donna terrorisme la ale de bolo taara a ka dugu jeni wa ale bolo kelen k'a ka dugu jeni terroriste tila k'o ta k'o da sigida kabila wɛrɛ la misaliya la n bɛ exemple ta n yɛrɛ kan pour que ka na mɔgɔ bila ɲɔgɔn misaliya la bozo dɔ ka don terrorisiya la o bozo min donna terrorisiya la o b'o bozo kelen de ta o ka taa bozo dugu dɔ jeni o n'o taara bozo dugu dɔ jeni waati min na bozo bɛ mun fɔ o b'a fɔ ko misaliya la ko kadɔw nana olu attaquer olu bɛ t'u ta sara kadɔw la k'a sɔrɔ kadɔ ma na k'u la dɛ a ye terroriste ka manipulation ye a ye mɔgɔ ninnu ka manipulation u bɛ ka kabilaw bila ɲɔgɔn na nin tɔgɔ in na kabilaw bɛ ka bin a kɔnɔna la u bɛ ka bin a jan kɔnɔna la fo ka na se niveau dɔ la
fo kabila bɛɛ nana tɔn sigi o tɔn kelen kelen na bɛɛ lajɛlen wulila n'i tora k'a tɔn dɔw kumakan mɛn ko fu b'olu ko k'olu ka kabila défend parce que ko kabila wɛrɛ bɛ ka na bin olu ka kabila kan o tɔn fana tila ka na k'a damana problème bi an kana dogo ɲɔgɔn na tɔnw kabilaw tɔgɔ la Mali kɔnɔ bi a kɛra damana problème parce que yan'u ka kɛ solution bɛɛ bɛ ka yɛlɛma ka kɛ problème parce que tellement que u b'u ta u dusu fɛ u tɛ kow ɲini k'a faamu bilen. Par le président Ibrahim Boubacar Keïta, par le président Mahamadou Issoufou. À l'époque, le président actuel du Niger était ministre de l'Intérieur. Moi-même, c'est par Niamey que j'ai passé, je me suis entretenu avec ces deux personnalités, après je suis venu à Badab. Et on a signé un accord entre... C'est ça la réalité dans ces zones-là, que les gens ne veulent pas voir. On veut toujours ramener des problèmes à des pauvres gens qui n'ont rien demandé à personne. La communauté, là, aujourd'hui, là, ils sont victimes d'une organisation qui a bien réfléchi son programme. Si les gens ne se mettent pas ensemble pour les contrôler, on ne va absolument rien régler. Maintenant, par rapport aux forces en présence, surtout nos relations, nous, avec l'armée malienne. Dans la région de Menakala, comme tout le monde le sait, nous, on travaille beaucoup avec les FAMA. Franchement, il n'y a aucun problème entre nous. Même quand on partait en Dramboukane, bien évidemment, ce n'est ni les liés, ni le moment de dévoiler un certain nombre de choses, mais c'est juste pour vous rassurer sur le fait que même ce jour-là, il y avait une unité complète de l'armée malienne qui était avec nous en Dramboukane. Et dans la bataille qui nous a opposés à l'État islamique, ce jour-là, nous avons en face de nous entre 300 et 400 bonhommes, alors que nous, on était peut-être 100 à 150. Une bataille qui a duré 1 heure de temps. Et il est important aussi de noter que l'État islamique, je vous renvoie vers ses communiqués, vers sa propagande et tout ça, ils ne parlent jamais de leurs morts. Ils peuvent avoir 100, 150, 200 morts. Moi, le jour-là, j'étais moi-même personnellement dans la bataille. Je voyais les gens de l'État islamique continuer. A ye fɛn dɔ fana fɔ min nafa ka bon kosɛbɛ a ko k'an ni terrorisme minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye État islamique ye EGS ni dɔw bɛ wele ko Daesh arabukan na ko mɔgɔ minnu don tellement que u bɛ se propagande la ko i bɛ t'u ka communiquéw ta k'a lajɛ ko i t'a mɛn u da waati si kan ka ni mɔgɔ hakɛ in sara a ye kɛlɛ dɔ de fɔ k'u kun taara o kɛlɛ na terroristes kun ka ca ni mɔgɔ 300 ni kɔ ye k'olu kun ye mɔgɔ 100 ni kɔ ye ko o kɛlɛ na ale yɛrɛ kun b'o kɛlɛ na ye Musa Gasharatuman de bɛ ale yɛrɛ kun b'o kɛlɛ na k'ale yɛrɛ kun ɲɛ b'u la terroristes bɛ ka san cogo min na u bɛ ka bin cogo min na i b'a fɔ ko dimɔgɔw c'est à dire n'u fagara u su bɛ ka bin i n'a fɔ ko dimɔgɔw su bɛ ka bɔ la i n'a fɔ dimɔgɔw bɛ faga cogo min na ko mais ko n'i taara u ka communiquéw ta k'a lajɛ ko waati si u t'a fɔ ko an ka ni mɔgɔ hakɛ in sara wa u t'a compter stratégie de don stratégie de don. Parce que a bɛna fɔ sisan n'a fɔra ko kɛlɛ kɛra ko anw ka armée attaquera ko ni mɔgɔ hakɛ in sara an ka sɔrɔsiw la an bɛ tɔɔrɔ an dusu bɛ kasi mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya la a bɛ sɔrɔsiya nɛgɛ bɔ olu la minnu bɛ sɔrɔsiya la a b'olu ja tigɛ minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a caman b'a fɔ k'u bɛ boli a y'a jateminɛ kɛ ka bɔ 2016 la ka na 2019 la n'a kun fɔra ko kɛlɛ wulila nin yɔrɔ in na dɔrɔn i b'a ye kɛlɛ tɛ mɛn an bɛɛ tun b'an somɔgɔw wele karisa kɛlɛ bɛ ka gɛrɛ aw la dɛ marifa fili ka boli parce que an y'a mɛn ka caya sɔrɔsiw sara k'an cira sɔrɔsiw cayara défaite kɛra n'o fɔli cayara yɔrɔ o yɔrɔ kɛlɛ dusu bɛ bɔ mɔgɔw kɔnɔ kɛlɛ nɛgɛ bɛ bɔ mɔgɔw la sɔrɔsiya yɛrɛ nɛgɛ bɛ bɔ mɔgɔw la waati yɛrɛ kun kɛra nɔ armée yɛrɛ recrutement daminɛ hali a ma nombre sɔrɔ o stratégie bɛ terroriste bolo i ti terroriste ka communiqué mɛn k'a fɔ k'u ka ni mɔgɔ hakɛ in sara k'u b'a digi u yɛrɛ la u t'a fɔ yɛrɛ n'a yɛrɛ kun bɛ se ka stratégie adopter c'est bien kɛlɛ tɛ taa ka perte kɔ ne bɛ kuma la aw fɛ ne bɛ se ka sa sini sɔgɔma terroriste dɔ bɛ se ka ne bɛlɛ ka ne faga parce que ne bɛ ka explication minnu di a man d'a ye faransi bɛ se ka ne ɲini ka ne bɛlɛ ka ne faga parce que ne bɛ ka explication minnu ɲini di a man d'a ye sɔrɔsi minnu bɛ terrain kɛ i n'a fɔ saya bɛ se k'olu fana sɔrɔ cogo min mais n'an kun bɛ se ka kɛlɛ la k'an ka victoire sankɔrɔta kosɛbɛ k'an da de défaite kan o fana bɛ k'a damana stratégie anw bolo o la an bɛ terroriste ka force an b'a utiliser u yɛrɛ contre la. En face de moi, ils tombaient comme des mouches. Mais ils ne vont jamais parler de leur mort. Ça fait partie de leur stratégie, c'est une stratégie de guerre. Ils n'en parlent jamais. Ils parlent que des morts en face, mais et dans leur cas, ils ne parlent jamais de leurs morts, ils ne les calculent pas aussi. Ça, c'est extrêmement important. Et ce jour-là, il y a eu beaucoup de morts des deux côtés. Et cette guerre-là, elle n'a pas commencé aujourd'hui. Et malheureusement, aujourd'hui, elle est en train de prendre de l'ampleur parce qu'avant, on pensait que ça concernait X et Y, ça concernait telle personne, ça concernait telle zone et tout ça. Mais aujourd'hui, c'est quelque chose qui est en train de se propager un peu partout. Que ce soit la CEMA, la plateforme, l'armée malienne, les gens passent. Aujourd'hui, les gens sont obligés de tous se donner la main. Et puis aussi, j'aimerais aussi préciser que le terrain n'est pas vide, contrairement à ce que
En tout cas, certains veulent faire croire. Aujourd'hui, les gens sont à Menaka, même si tout le reste de la région est tombé. Ça, je le confirme. Et toutes les communes se sont vidées de leur population systématiquement. Aujourd'hui, il n'y a que la ville de Menaka qui reste dans laquelle il y a l'armée malienne, ses partenaires et bien évidemment nous, les mouvements qui sont dans la zone. Dans la zone de Lazawa aussi, dans la zone de Tahabanat, pour aller à Ilamawan. Dans cette zone-là aussi, nous sommes présents, nos combattants sont présents. Ce n'est pas une zone complètement vidée. Dans la zone de Talatay, avant la bataille, c'était Talatay, effectivement, la dernière position vers le site. Mais aujourd'hui, elle n'existe plus. Donc, les gens sont dans la zone de Kida, la Massine et tout ça là pour répartir. Dans la zone, la ville de Gao, la ville d'Ansongo, il y a des gens là-bas. Mais certes, la situation est extrêmement grave parce que ces gens-là aujourd'hui, ils ont mobilisé des milliers et des milliers de gens. Ils sont en train d'étaler leur programme aujourd'hui dans toute la zone. Et si on ne fait pas attention, c'est-à-dire le réveil va être tellement brutal qu'on n'aura même plus le temps parce que l'État islamique, ça surprend toujours. Les gens ont toujours tendance à la négliger, c'est 2-3 motos, c'est pas grand-chose, c'est X, c'est Y. Mais c'est le jour où que tu les affrontes en face de toi que tu te rends compte, c'est-à-dire de la gravité de la chose. Maintenant, pour aider aussi dans les débats par rapport à l'audio du général Gamou, tout ce que j'aimerais dire là-dessus, c'est que les gens ont interprété ça dans un très mauvais sens. Le Messie est connu, les efforts qu'il fait sont connus, il est toujours dans la même position, il n'a pas fui, il n'a pas peur. C'est absolument le contraire. L'audio qu'il avait envoyé, c'était un audio qui était destiné à quelques personnes, c'était un truc privé. Malheureusement, ça s'est retrouvé sur la place, sur la toile et tout ça, ça a été interprété dans tous les sens, mais ça n'a absolument rien à voir avec Soudan. Cette stratégie aussi de mettre les populations en sécurité, c'est une stratégie que nous avons déroulée depuis plusieurs mois. Ça n'a pas commencé aujourd'hui, ça fait des mois et des mois que nous sommes en train progressivement de faire déménager le maximum de populations pour les mettre dans des zones sécurisées. C'est ce que nous faisons à Menaka, nous le faisons du côté du Niger aussi, dans la zone d'Agarak, tout ça, nous le faisons aussi dans la zone d'Itamasra, là où les gens sont en sécurité, nous le faisons à Gao, nous le faisons vers la zone de Kidal. Les gens prennent des dispositions pour essayer de faire en sorte de mettre les populations dans des endroits sécurisés. Pourquoi? Parce que Daesh ne s'attaque pas uniquement aux hommes armés. Il s'attaque aux hommes armés, mais il s'attaque aussi aux populations civiles contre lesquelles il y a ayiwa n bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ audio ka jan kosɛbɛ a tɔ man ca kosɛbɛ sa mais comme sukura an bɛ a jɔ nin yɔrɔ la peut-être don n'a natɔ la an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a tɔ di aw ma togoya wɛrɛ la mais an hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ kuma in kɔnɔna la parce que élément dɔw de b'a kɔnɔ minnu pour moi u nafa ka bon kosɛbɛ an sera ka olu walawala donc an bɛ dugawu don kɛ kɛlɛ in ala ka sɛbɛn di an ma ala ka olu yɛrɛ n'o ye MSA mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Gacha mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye Musa Agasharatuma ni Gamu n'u ka élément tɔw an bɛ dugawu don kɛ ala ka sebaga sankɔrɔta di u ma jugu kan n y'o fɔ n ka kuma daminɛ na n bɛ segin a kan ne k'a mɛn ko Gacha ou bien k'a mɛn ko MSA a bɛ digi ne dusukun na a bɛ digi ne kɛrɛ la ne bɛ fɛ ka min mɛn o ye armée malienne ye alors fɛn bɛ se ka kɛ joona fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ joona Mali kɔnɔna la bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma groupe fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ ka na a bɛɛ ka na ka tɔgɔko ninnu bɔ a la ka kɛ armée malienne ye an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jugu kɛlɛ o ye ne ka laɲini o ye ne ka souhait n bɛ da n'o de ye n bɛ wuli ni o de ye parce que le fait seulement ka to k'a mɛn nin groupe in a bɛ mun jigin an kɔnɔ k'a fɔ halisa Mali fara-faralen don a bɛ mun jigin an kɔnɔ k'a fɔ ko halisa Maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn bolo donc an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan tɔgɔko ka bɔ a la mɔgɔ sɔnna État la mɔgɔ sɔnna surtout mɔgɔ sɔnna ka jɔ État kɛrɛfɛ mɔgɔ sɔnna ka jɔ an ka sɔrɔsiw kɛrɛfɛ ka jɔ armée kɛrɛfɛ ka jɔ faamaw kɛrɛfɛ ka terroriste kɛlɛ tiɲɛna mɔgɔ tɛ Mali kanu ka o bɔ dali bɛ se ka kɛ o la wa o sɔnna maliyɛnya ma wa hali o yɛrɛ ka Mali kanu bɛ ka bon ka tɛmɛ ne min bɛ ka kuma aw kan parce que ne ma marifa ta fɔlɔ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka jɛ an bɛ se ka kɛ kelen cogo min na an k'o kɛ parce que ne ɲɛ b'a la divertissement caman bɛ yen an bɛna to a la a tɛna nafa foyi ɲɛ an ye an bɛna an si ban accord ko kuma na a tɛna fɛn ɲɛ an ye fɛn tɛna sɔrɔ a la an bɛna an yɛrɛ si bɛɛ ban indépendance ko kuma ni autonomie ko kuma nana c'est fou sɛbɛko de nalen filɛ nin ye sisan accord ko ni indépendance ni autonomie ko kuma je dis c'est fou c'est faux et c'est fou Mali bɛ se ka développer cogo min na o sira ka ta mɔgɔ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana développer an ka continuer mais ni mɔgɔw y'u karanpɔnnen to accord ko kuma ni autonomie ko kuma de cɛ Musa yɛrɛ ɲuman na le réveil sera brutal mais ça sera encore plus brutal
a bɛ minnu kɔnɔ ko olu yɛrɛ bɛ se k'u ka yɔrɔ sécuriser u yɛrɛ k'a sɔrɔ armée tɛ a bɛ minnu kɔnɔ k'u bɛ se k'u ka jamana u ka dugu bɛ u ka région sécuriser u yɛrɛ k'a ka indépendance ta k'u sigi a kɔnɔ k'a sɔrɔ Mali tɛ Mali armée tɛ surtout minnu bɛ k'u disi gosi an ka sɔrɔdasiw contre la filɛ ni galama tɛ ɲɔgɔn na k'u bɛ armée bagabaga ni Mali pɛrɛnnen don min na anw yɛrɛ pɛrɛnnen don alors que Menaka zone na mɔgɔ filɛ nin ye ka sa ye i ma se ka fɛn kɛ Gao zone na mɔgɔ bɛ ka sa i tɛ se ka fɛn kɛ wa sini u bɛ taa sɔrɔ Kidali aw tɛ na se ka foyi foyi kɛ alors il est temps aw ka segin kɔ avant qu'il ne soit trop tard salam alaikum